Voilà donc ne balma Facebook jama obe salam alaikum. Obalma ke Idriss Martinez kunimpo mangandu. Ninye video nkungurun doye mbe fega munke ka kuma actualité politique dokan. Atunkera famaye antun famana video ke oma. Sabula antun kelen luka nga kelen yashin komba doma. Ala barkala ansera ka komba mu gagner la tête haute. O hukum kono lala ambe segina na sisan anga politique kene kono lala ka bonanga analyse yi pour que an kanumbago olu fana be se ka familial soro to mina. O de hukum kono lala anyanto palo na Facebook sanfé antara ben vidéo doma journaliste Abdoul Niang ka page sanfé vidéo mi ni an kulobe do mangana atigi kabina masiba ko rota ko ka nyeshin Abdoul Niang ma nous ba famima ko menace de mort Abdoul Niang yo vocalinta ka bla réseaux sociaux sans fait comme quoi ko digo ka mo be fait ko ka le fara o hukum kono lala anyaye u vidéo chamanke vidéo munu kono lala mawbe ka boka diko buruja kosbe malien au bébé ka position don vis-à-vis de Diko sur le plan politique nga neo de fo onyena ngo Facebook kan ne ka mission o jumendi o ye ka galon ani tien ko lu de takabo nyona est-ce que ni waliami ni tien nya boada kono makanga Diko bisikini ayewa kuma bo yoro de bulu o réponse o ye ayi parce que ma kanun baga dobi oluka kanun a kera adoration ni olu be se ka ko ke ikama ou bien ka kuma fo ikama min ka bon hakilima mena misali di awma kuma mina CDR kumba tan flafilila kuma mina rasbachi na to ko kuntsega bo mgo da kono tishiri ani seku tungara tishiri ko seku tungarama ko na mafara rasbachi la kaliba faga malien dembe yami nga tagale nyefe o tishiri ani o seku tungara olu de nana ke flani Facebook sanfé surtout fara kletu fara video kela fo seku tungara ale kumeta direct ke tishiri ka page sanfé kasoro ya soro tishiri tunko kalebina rasbachi kalebina seku tungara faga rasbachi kama. Alors malien Nere Idriss Konipo, personnellement, j'ai été victime des menaces de mort. C'est-à-dire Mogoka Kanumbaga Dobolo. Mais est-ce que pour autant, ne au vocal tako monté, ko c'est-à-dire be fekande faga, ou bien ko rasbati be fekande faga wa? Malion. Est-ce que Kanumbaga mi boira, kabe feka Abdoul Niang faga, ma be se ka fo ko e Diko noyewa? Mena vocal G600 au bena tien mangame kale bene Idriss Martinez kunimpo faga ni mafara CDR la est-ce que au koro ko CDR de be feka ne faga wa est-ce que au koro ko rasbati de be feka ne faga wa tien mu mena kuma bi est-ce que rasbati yere ba don ko ni tien be balula ou bien ka salendo wa ni ne tara ko be rasbati bisigino yi ou bien ka CDR bisigino yi est-ce que ne ma bi rasbati na ka CDR kan wa Malion, anga slogan odi prévu contre prévu, Dalilou contre Dalilou, au hukum kono lala, anga dje, anga neni mbalima ka conversation la me, a kelen ka menace de mort ka boada kono ka ne sege, wa surombe Italie di, a kera 2019, a yen wole numéro masqué la, conversation yi abe ben 12 minutes de ma, ngante na beji suno video be janya, mbe fedro oka famu, auka lame auka don ka fo ko nin ko nunu ma ti se ka nin beda kalakan kibita mawo bisigini oyi anga lame ibe oromdia non wote ni ne tiene ko be italien. D'accord. Donc il est italien, il est su depuis colisée la canane kaso, il est kaso rodon c'est ça. Donc ninema CDR tu ibna mulege. Non, ali
D'accord. Ni bise ki yere yero fone sisan ne yere beti ni sansan parce que binete barala quoi pour que ka yirila ko o chete ngum be se ka ne bagabaga ibi yero fone sansan beti ni sansan ifle le yorom na. Donc mun be boko la enere en plan no filmer ko bla Facebook sans fait. Mon frère, au tout ça kana ikmanga investigation rekere. No. Ikmanga investigation ke itumene wole dro comme les gars numéro benga page ka va fodro Idriss bon mago bila benin ba chambeti soro be yorom na donc sisan mun kadni ebe yorom na sisan ere bo fone sisan nte fo la sambe telele de la me wuli sans sambeti nyini fi isigi yoro la ben Mahamadou che donc a fo sans ebe yorom na comme ikelen ganem wole numéro masqué di problème ta la i yoro fone dron iki to fone an rendez-vous di nyoma yoro do la sans yoro don o be ka chem no telele i yere yoro fone dron ne ka ti no fe jani kana ne no fe D'accord. Balimaw aw bɔra ka cɛ mankan mɛn sisan a ko ale bɛ ne ka so yɔrɔ dɔn ko hali n'ale yɛrɛ ma passer action na a bɛ se ka wari di Wurumanaw ma a bɛ se k'a di Albanɛw ma a bɛ se k'a di Marokɛw ma pour que a kana dɔn yɛrɛ ko Malien de passera à l'acte. Ça c'est menace de mort k'ale bɛ fɛ ka ne faga a bɛ passer mɔgɔ wɛrɛw fɛ pour que ka ne faga ni ne ma fara CDR la. Est-ce que aw delila ka nin vocal in mɛn réseaux sociaux sanfɛ wa? Non, parce que nin tɛ ne ni CDR ka kɛlɛ ye nin tɛ ne ni Rasbach ka kɛlɛ ye nin ye ne ni cɛ in ka kɛlɛ de je l'avais enregistré pour que ka taga n'a ye carabiniers de fɛ yen nɔ ka taga d'u ma. Malheureusement a procédure de kun ka jan dɔɔni parce que a ye ne wele numéro masqué de la tribunal la tagaw ni fɛnw kun b'a la. Ni bɛ nin kɛlɛ kɛ est ce que ne kan ka CDR de kɛlɛ wa? Ni ne bɛ nin kɛlɛ kɛ est ce que ne kan ka Rasbach de kɛlɛ wa? Non, c'est pas le CDR ni Rasbach qui m'ont porté menace de mort, mais c'est un individu mal intentionné qui se dit fan du CDR et de Rasbach. Donc mam ye vocal ci Abdou Niang ma jani Abdou Niang kata bi diko kan ou bien kata bi semasi kan nyaba la karamɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ ka kutuba ko ko la aw ni ala cɛ ma kan ka taa bi k'i bɛ taa jalaki bin diko kan nin ko in na wa n y'o fɔ aw bɛɛ bɛ ne ka position dɔn vis-à-vis de diko politiquement mais n ka conscience tɛ se ka n permettre ka nin ye k'a dɔn k'a ɲɔgɔnna kɛra ne yɛrɛ la ka tila ka ɲɛ datugu kan maaw ka taa diko neni k'a buruja galon kan. An ka segin an ka yɔrɔ nin na mɛ tuguni cɛ bɛ k'a fɔ yɔrɔ min na k'a bɛna Albanɛw bila ka ne fɛngɛ. E be yorom na sisan e de bo fone sisan nte fo la sambe telele de la me wuli sansan beti nyini fi isigi yoro la ben Mahamadou che donc a fo sansan be yorom na comme ikelen ganem wole numéro masqué di problème ta la i yoro fone dron iki to fone an rendez-vous di nyoma yoro do la sansan e na don Idriss ye mo faso mi sansan na kera mu e jeli no ma balma an b'a filmer k'a bila direct la sansan i yoro fone dron i be yorom na ne de beti nyini e teta nyini de kane bagabaga ki bene ka so yoro don o be ka chem no tele de i yere yoro fone dron ne ka ti no fe jani kana ne no fe D'accord. Ok. Me ko ni finira mon frère, il m'a fait que ka so yoro don problème foshi de tout là. Donc le fait qu'il bene ka so yoro don no de finira ha il digi dalen do fen fe kan ne taka jugu. Voilà, Malion, donc il y a fort et tout mina vocal inga jante fait ka BG vidéo kana jenya. Donc awere bora 600 awie ni name. Je pense que ni yɛrɛ ka jugun ka tɛmɛ Abdou Niang ta in kan parce que ni y'a yira comme quoi ale bɛna mɔgɔw yɛrɛ de sara sisan des tueurs à gage pour que ka ne faga n'o de fɔ nin bɛɛ bɛ combat kɔnɔla la maa tɛ se ka diya bɛɛ ye i bɛ combat min kɔnɔ e b'a dɔn ne b'a dɔn combat politique bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ b'a kɔnɔla la menaces b'a kɔnɔla la ɲɔgɔn lebu b'a kɔnɔla la soit tu acceptes ça soit tu quittes le combat ne Idriss je l'ai accepté. Cɛ ni fɔ ne ma fo bi ma deli ka bɔ n'a vocal ye k'a jeu comme na n yɛrɛ hinɛ don mɔgɔw la ou bien k'a yira k'a bɛ tan a bɛ tan ni ni cɛ in y'i faga Diko m'i faga dɛ maa wɛrɛ de y'i faga Diko m'i faga CDR m'i faga donc k'o f'i ɲɛna maa kanubaa bɛɛ i t'u bɛɛ dɔn maa kanubaa bɛɛ i tɛ se k'u bɛɛ contrôler an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc balimaw ni de tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ɲɛna je sais que vidéo in tɛna diya bɛɛ ye nka tiɲɛ fana tɛ se ka diya bɛɛ ye n'i bɛ fɛ ka bɛɛ kulokɔrɔ duman duman fɔ a ye i bɛ galon de tigɛ mɔgɔw ye o balimakɛ Idriss Martinez Konipo aw salam alaikum.